n'a bɛ ka armée dɛmɛ ka baara la fɛn caman bɛ yen n'a donna kan ka taa maaw dɛmɛ ɲɛnaminimafɛnw fɛnw na douane bɛ cɛsiri min na bi ani armée bɛɛ ye kundama kelen n'a fɔra douane bɛ ka wari ladon ala ka recette tɛmɛnen ça fait 84 milliards a y'o ladon kalo la donc n'i ye miiri o ma a bɛ ka wari ladon ka tila a bɛ ka tila ka ɲɛnaminimafɛnw minɛ donc mɔgɔ bɛ se ka fɔ bi bi in na Mali douane ma deli ka ni ɲɔgɔn exploiter diɲɛlatigɛ la depuis ka douane créer Mali la kɛ bi ka daminɛ Gawo Kidali fo Gawo Kayi fo Gawo douane épingle do fan bɛɛ a bɛ ka wari ladon fan bɛɛ nin kalo in tile 9 an b'a ye k'a fɔ douane ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri ani a ka o kumana ɲɔgɔn faamu u ye baara belebeleba fila da bi ɲɛnaminimafɛn minnu bɛ yen ni terroriste yɛrɛ b'a ta n'an denw b'a ta ni drogue in bɛ kɛ sababu ye n'u ta duguw jeni o mobili kelen de tun ka bɔ an dafɛ dugu dɔ la Segu dugu dɔ bɛ yen ko Sekɔrɔ o Sekɔrɔ yɔrɔ in na mobili in tun bɛ kanalen a bɛ carton kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ tramadol o de tun kelen bɛ k'a kɔnɔna fa nka o tun kelen bɛ ka tramadol in o tun kelen bɛ k'a ladon tigabɔrɔ de kɔnɔ kelen bɛ k'a don tigabɔrɔ kɔnɔ voilà donc u sera o kunna fɛn min ye douane ka renseignement bi maa min bɛ dɔrɔn renseignement kunna douane an taara mɔgɔ min dɔn mais bi bɛrɛ t'a ni Mali yɛrɛ renseignement ni ɲɔgɔn cɛ bi donc i b'a ye k'a fɔ u nana don ka se Sekɔrɔ douane ka section de recherche bɛ yen u ye kari in lajɔ ka kari in fouiller k'a ɲa ka t'i bolo bɔ o kumana bɔrɔba ninnu kan kari dugumala la ka taa sɔrɔ o kumana nin fɛn jugu in de b'a kɔnɔ a bɛ t'i jɔ tramadol plaquette 29,000 n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o t'i jɔ furakisɛ 300,000 la a n'a kungoya fɛn donc voilà o ye wariba de et puis baara in kɛbaga bɛɛ muso 3 musow de tun do fɛnɛ o musow de tun bɛ ka na ni nin musow de tun bɛ ka nin baara kɛ donc o muso ba 3 olu de tun bɛ ka don ni nin baara in ye ka kɛ o waati kelen yɛrɛ fɛnɛ tun o kumana i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye nin kalo tile 13 ye Buguni mara kɔnɔ tramadol wɛrɛ fɛnɛ tun bɛ ka don yen tun donc o tun t'i jɔ plaquette 5000 la donc douane y'i tɛgɛ da o fɛnɛ kan tugun donc fɛn min ye Segu mara ani Buguni mara wa nin dara douane ka exploitement kan douane tɛ kalo kɛ n'a ma ni ɲɔgɔn 3 4 kɛ bon n'i ye nin bɛɛ kɛ ye bi ka tila ka douane ka wari dɔ lajɛ i b'a fɔ bravo à la douane ka foli lase douaniers ma fɛn min inspecteur général Amadou Konate a n'a ka cɛdenw ils sont à féliciter nin baara in tɛ douane kelen ka ɲɛmɔgɔ kelen ka baara tɛ douanier bɛɛ ka baara de don chef de département bɛɛ ka baara de don chef de division bɛɛ ka baara de don fɛn min directeur centraux bɛɛ ka baara de don k'u bɛɛ fɔ k'u waleɲuman dɔn dan tɛ foli min na baara ɲɛna quoi baara ɲɛna Bubu halisa an bɛ taa ɲɛfɛ Bubu an bɛ don hali sisan kumaw la ɲininkaliw la an b'a ye k'a fɔ ŋunuŋunu dɔ tun bɔlen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ bi n'o ye an ka premier ministre kɔrɔ Choguel Kokala Mayiga an ye kunnafoniw ŋunuŋunu bɔlen don ko min ye ale bilala mandat de dépôt la mais kunnafoni kɔni a ma sɛgɛsɛgɛ ka ɲɛ ka d'a kan kɔfɛ maa minnu y'a bila olu tila ka démenti ko a ma taa ne ko nin ko ninnu i y'a kumaw mɛn yan jɔn de y'a bila n'i bɛ kuma i bɛ kuma Renouveau FM an y'a ye olu ka page de kan olu y'a bila mais kɔfɛ quelques minutes plus tard an b'a ye k'a fɔ o y'a publication o y'a supprimer k'o kɛ excuse présenter mɔgɔ la bon ne kɔni b'a fɔ ne ni tun ye vidéoman dɔ ka baara kelen de sama sɔrɔ y'an gulo sa sɔrɔ ko vidéoman an y'a f'u ɲɛna y'an gulo u ka kuma source t'u la tayɔrɔ t'u la kuma nafan tɛ foyi tɛ n b'a fɔ ma professionnel tɛ ne kɔni ne m'a filɛ nin ye professionnel dɔ ka baara de nin ye téléso agrémentigi dɔ ka baara de o de y'a to ko in ne kelen k'a ye ne ko n ko mɔgɔ min tɛ procédure dɔn maa min bɛ yen dossier taara cour suprême na maa minnu yɛrɛ bɛ yen n'u kan ka da dossier k'olu ma taa fɔlɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ni maa 4 de don a ka ancien directeur de cabinet u ma 5 don kan ale yɛrɛ k'a fara ka ancien directeur de cabinet kan ani o kumana a ka dafu kɔrɔ maa 3 mɔgɔ min bɛ procédure dɔn et i tɛ se k'a fɔ ko cour suprême ne bɛ cour suprême mɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛ cogo dɔn ne b'u sɛgɛsɛgɛ cogo dɔn cour suprême ka audition de jigin 3 heures 4 heures 5 heures jukɔrɔ a tɛ jigin o jukɔrɔ c'est des magistrats de classe exceptionnelle procureur général min bɛ yen n b'a ka audition cogoya dɔn o ka maa 5 lamɛn sanga fitinin kɔnɔ c'est pas du tout possible ne ko nin kunnafoni in jɛlen tɛ o de to ne bɛ n yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ ko in tɛ ko labɛnnen c'est pour ça ne bɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔ ka enquête kɛ nin kan ko labɛnnen cogo di n'a y'a sɔrɔ renouveau ka nin publication in si c'est pas juste maintenant pour faire une fuite en avant ka tila ka magistrat ka décision bila en doute parce que n'i ye nin lajɛ ne bɛ n yɛrɛ ɲininka est-ce que nin tɛ bi ni décision fɛn fɛn taara k'a fɔ n'o tun b'a kalama déjà est-ce que bi nin tɛ magistrat ka décision k'a kɛ ko labɛnnen wa k'a kɛ comme quelque chose maintenant qui était préparé en amont on dirait que si c'était un verdict préparé avant le procès même
parce que ni tɛ se ka da la téléso bɛ sɔn ka nin bila mandat de dépôt k'a bila 13h wagati ka gɛlɛn ne tɛ se ka da la ne tɛ se ka da la donc ne b'a fɔ est ce que a ma dabɔ ka magistrats ka décision de saboter yan est ce que a ma dabɔ ka mɔgɔw bila en doute k'a fɔ quel qu'en soit nin de kɔni décision parce que hali n'a tigilamɔgɔ bila la mandat de dépôt la a bɛ fɔ ah bon vraiment a kun fɔra ka tɛmɛ donc renouveau yi basé mun kan u y'u basé mun kan ka nin kɛ prévu jumɛn tun b'u bolo parce que mɔgɔ tɛ kɛ téléso ye pour rien téléso tɛ se ka fɛn publier pour rien a kɛra sababu ye bi baara min bɛ ka kɛ a kɛra baara lagosilen an bɛ waati min na ko bi ne bɛ min kalama Choguel Kokala Maïga a n'a ka élément u bɛ garde à vue bolo kan ne bɛ min kalama parce que ɲɛsɛ dan ka kuma mɛn a bɛ ka kuma caman fɔ k'a fɔ mɔgɔw y'a bɛɛ nkalon ale fana kumana nin na a bɛ se ka kɛ procureur ni procureur y'u lamɛn a bɛ se ka kɛ dossier kɔni taara mais mɔgɔw ma taa mɔgɔ caman bɛna fɔ non garde à vue ye 48 heures parce que ne ma fili u bila la sous mandat de dépôt je crois que c'est avant-hier a tile 3 ma dafa ma kuma tile 2 dafara 48 heures dafara donc ni 48 heures dafara mɔgɔw bɛna ɲininkali kɛ ko mandat de dépôt garde à vue man ka tɛmɛ 48 heures n b'o mɔgɔw la rassurer k'a f'u ye n'i ye code procédure pénale kura ta k'a lajɛ n'i ye article 100 ani 25 n'o ye article 925 ye o taabolo kura in n'a bɛ tali kɛ procédure kura min bɔra san 2024 n'o ye 2024 ye a sigi se 800 ani 81 ka tila ka bɔ la ka na 800 ani 85 la ani 800 ani 89 na o b'a fɔ ko maa min mana infraction économique kɛ ka kɛɲɛ ni cybercriminalité yɛrɛ fɛnɛ ta b'a la fo ka tila ka na drogue trafic international baw la ko o mana de ko i b'a ye k'a fɔ maa min bɛ o bolo kan k'o tigilamɔgɔ ka garde à vue bɛ se ka prolonger siɲɛ 2 sariya donc c'est vrai que a ka garde à vue bɛ ka kɛ bi vendredi a bɛ sariya kɔnɔ a bɛ sariya kɔnɔ bi jeudi a bɛ sariya kɔnɔ donc o kɔrɔ le procureur peut lui notifier encore k'a di pôle brigadier ma u ka garde à vue prolonger ni 2 jours et tout voilà donc au 2 jours o ye bi ani sini vendredi donc c'est fort probable que et vraiment les mises en cause soient présentées devant le parquet le lundi peut-être c'est possible mais toujours à to garde à vue toujours à to garde à vue là o yamara be procureur bol avec code de procédure kura en konna la mɔgɔw ko dɔn mais fɛn min kɔni kɛra k'a kɔn k'a bila ko a bɛ mandat de dépôt la ne kɔni fɛ sa d'abord ka magistrat ka décision k'a saboti o ye ne ka faamuyali ye mais u yɛrɛ bɛ se ka enquête kan k'a lajɛ par sabula nin ka gɛlɛn nin ka kɛ parce que nin ko in filɛ nin i b'a ka fɔ aspect politique caman bɛ se ka boli nin kɔnɔ mɔgɔ caman bɛ k'i ta fɔ a tun bɛ ka kuma de ye a tun bɛ ka nin kɛ tan de mais ne bolo nin Choguel yɛrɛ ka hɛrɛ de ye o a ka hɛrɛ don mais a ka hɛrɛ de ye nin Choguel bilala gouvernement kɔnɔ san 3 ani kalo joli kalo 5 mɔgɔ si ni fanga cɛ mɔgɔw bɛ ka kuma min fɔ ko i y'a faamuya bala prime ko dɔrɔn de don ko fɛn min kɔni ye PDM ko dɔrɔn de don ni PDM ko dɔrɔn don o tuma na u ka taa lajɛ filet social dossier mun fana bɛ yen o fana bɛ yan o bɛ yen mɔgɔ maa bɛ yen i tɔgɔ k'i filet social dɔrɔmɛ 1 d'i ma i t'i yɛrɛ ɲɛfɔ voilà an ye fɛnw ye réseau sanfɛ fo dɔw yɛrɛ convocation de Dramane kama ka Dramane convoquer ka taa an ye papiers ye millions 20 bɔra ka di mɔgɔ dɔw ma an y'a papier réseau kan an y'a papier réseau kan millions 20 k'a ta ka di mɔgɔ kelen ma ko filet social il a quel caractère pour vérifier o tigi bɔra k'o démenti ko ye nkalon ye dɛ n'o tigi bɔra k'o démenti donc maintenant nin bɛɛ procédure in de bɛ nin bɛɛ yira o parce que n'a y'a sɔrɔ nkalon dɔ tiɲɛ don an tɔgɔ kɔni dɔrɔmɛ 1 dira mɔgɔ mɔgɔ ma tout le monde est interpellable par la justice donc dɔw ka dɛmɛ tɛ dɔwɛrɛ foyi ye parce que u bɛ yɛrɛkun cogo la o bɛɛ tɛ ne t'a dɔn mɔgɔ min dɛmɛ don mais olu dɔw ka dɛmɛ ye yɛrɛkun dɛmɛ mais u k'a dɔn k'a fɔ an bɔr'o kɔnɔ quoi ne bolo n'i bɛ jamana ka hɛrɛ fɛ ni i bɛ hali mana kɛ mɔgɔ fɛ cogo o cogo n'a fɔra k'a bolo yɛrɛ faso wari la tu dois encourager la justice au tɔgɔ k'i bɛ magistrat encourager dɛ mais la justice que la justice soit faite pas pour maintenant jamana wari de don ka foroba wari de don donc nin fɛn min filɛ nin ye an bɛ se k'a fɔ mandat de dépôt ma kɛ garde à vue bɛ se ka prolonger an bɛ se k'a fɔ o de bɛ se ka kɛ donc mɔgɔw bɛ se k'u jigi da ka don n'a nataw la an y'a kunnafoni min sɔrɔ an ma se procureur ɲɛkɔrɔ fɔlɔ. ma se k'i dantigɛ fɔlɔ a ko la ok Bubu hali san bɛ taa ɲɛfɛ an b'a ye k'a fɔ Bubu conseil des ministres tɛmɛnen ni u ye an ka jamana marabaaw ye décision ba dɔ ta o décision tali kɛ fɛn kɔni an ka BNDA ko k'a kɛ jamana yɛrɛ ta ye ka d'a kan BNDA yɛrɛ kelenna san 1981 a baaraw daminɛ san 1982 ɔ depuis o waati fo ka taa bila bi i b'a ye k'a fɔ état kun ka majorité état yɛrɛ ta kun ti tɛmɛ 77% kan mais bi u ye décision ta ko état ta kɛra 100% ye bi an bɛ se k'a fɔ an wasala nin ko in na ka d'a kan banque ni BNDA fɔ Sénégal ka banque fɔlɔ la en tant que dunkafa ma sabati engrais wariw ma di a waati la sɛnɛ ma san sɔrɔ transition tɛ se ka basigi fo dunkafa de ka sabati priorité de kɛra o ye donc nin banque n'a ɲɔgɔnnaw minnu tun bɛ yen mɔgɔ bɛ se k'a fɔ
ni transition tɛ bi nin ma deli ka kɛ transition kɔnɔna de la banque fɛn BNDA nationalisera ka action san 100%. Gouvernement ka action kun ye 77% ye fɛn min agence France pour le développement olu ta kun ye 21 mɔrɔ 23% ye bi gouvernement y'a bɛɛ san a bɛ gouvernement de bolo nin m'an bila ka n ka sɛnɛ politique ta ka Sénégalais ka juru ɲuman don u la ka traquer ɲumanw ɲini ka d'u ma ka Sénégalais ka moyen d'u ma ka sɔrɔ a ma sɛmɛ mɔgɔ la nin y'an kelen an ta ye wa an ka dun ka fa nin y'a sabati parce que nin banque nin ka baara tɛ dɔwɛrɛ foyi ye ka dugukolo don da la ka sɛnɛ sankɔrɔ ka juru don mɔgɔ fana ka juru don maaw la u ka sɛnɛ ni mɔni b'a la ani bigan mara b'a la donc hali an ka Sénégalais ko hali an ka bigangɛlɛ kulu minnu bɛ yen u bɛ se ka juru ɲɛnamaw sɔrɔ u bɛ se ka taa o kumana pɛrɛn ɲɛnamaw kɛ donc gouvernement ye nin mise mun ta nin transition kan ka encourager nin sanfɛ n'a bɔra BMCD la a bɛ san joli bɔ bi Mali ka banque ka nationalisé à 100%. Est-ce que ne m'a fili démocratie tile kɔnɔ ne ma fili nin y'a fɔlɔ ye ça c'est un exploit considérable nin kɔrɔ ko souveraineté économique k'a b'a la ka sabati wa n'an ye nin kɛ hali an ka action minnu bɛ mine na an ka wari bɛ mine mun na ni mine mun y'an ta ye à 100% parce que an ni mine caman san an bɛ se k'o bɛɛ compte bila ka taa nin na an ka compte y'an yɛrɛ ta ye an bɛ se ka an ka devise ka an yɛrɛ sago ye a fɛn bɛɛ y'an ta ye donc tubabuw tɛ bɔ an ka foyi kalama donc c'est pour vous dire que nin baara min filɛ nin ye ni gouvernement y'a nationalisé baara ɲuman tɛ yen ka nin bɔ nin bɛ sɛnɛ don da la ka sɛnɛ sankɔrɔta ka bigamara sankɔrɔta ka mɔni sankɔrɔta Sénégalais ka wari hali n'a mɛnna banque bɛ se k'a d'u ma yanni gouvernement k'i munumunu wa hali n'a y'a sɔrɔ fɛn caman bɛ yen banque bɛ se k'o bɛɛ baara kɛ donc vraiment ni ɲɔgɔn baara ɲuman tɛ yen wa BNDA bɛ se k'i sen don hali sumanw feereliko ɲuman na a bɛ se ka impliquer o la ka sumanw transaction ɲuman kɛ ka tila k'a ka tɔnɔ ta ka maaw ka wari d'u ma donc nin ye hakilina ɲumanba de ye transition ya mɔgɔw bɛna tiɲɛ dɔn dɔɔni a bɛ ka na dɔɔni marifa ko ni sécurité ni défense kɔfɛ baara yɛrɛ de b'a la ka kɛ donc an b'a fɔ gouvernement ko bravo ministre Sanu a n'a ka département vraiment an bɛ Sanu fo Sanu sigi ni sisan cɛ an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi asabu an bɛ taa ɲɛfɛ bu kununko an wulila ni kunnafoni dɔ ye n'o ye k'a fɔ ko kuluju dɔw kun sigilen don kuluju kɔrɔ mais an b'a ye k'a fɔ ko kulu bɛnna olu bon olu ma bɛn mɔgɔ kan mais a bɛnna mobili du kan mais kunnafoni duman ye mun ye mɔgɔ ma to a ko la an b'a ye k'a fɔ Bamakɔ yɔrɔ caman bɛ yen nɔ i b'a ye mɔgɔw bɛ taa kulu de yɔrɔ tigɛ k'u ka so jɔ yen nɔ o bɛ se ka mun fɔ ni waleya mun bɛ ka kɛ bi jamana kɔnɔ. oui an b'a fɔ bɛɛ ye mɔgɔ ka sabali. cɛ bu yɔrɔ n'i taara ɲɛ da. nin tɛ kojugu ye quoi an bɛ nin dɔn maire ye ko kɛ min tɛ nin ye. mais nin yɔrɔ ninnu maire de b'a feere a. n m'a faamuya maire ye ko a bil'i kunna ko maire ye ko kɛ min ka jugu ni nin ye. mais kulu. m'a faamuya kulu tɛ dɛ kulu kɔnɔnaw badiyɛn kɔnɔnaw bi ji bɛ ka tiɲɛni min kɛ mɔgɔw bɛ ka miiri ko dɔwɛrɛ don dɔwɛrɛ foyi tɛ ji ka caya tɛ ji ka dɔgɔya tɛ nin ye ji caya ko fɔlɔ de jamana kɔnɔ. ji kelen de kɔni bɛ ka na. ji kelen de bɛ ka na dɔn anw finitama kun kan k'o ba la. ni san kun nana maa kun bɛ bɔ sanji o n'i ma na banba kun bɛ ji la i kun bɛ bɔ ka t'i ko kɔ la ni san bɛ ka na. surtout sogonikɔyɔrɔ yɛrɛ. voilà an kun taa nɛgɛba la an bɛ taa kɔ la k'an ko mais bi olu bɛɛ kɛra dugukolo olu bɛɛ feerela bi kɔni kɔnɔna bɛɛ feerela wa maire minnu y'a feere bi a dɔrɔmɛ kelen tɛ maa si bolo a bɛɛ bolo banna ala tɛ kulonkɛ quoi ala fila t'u bolo sɔrɔ bɛɛ banna mɔgɔw tɔɲɔna ji bɛ ka bɔ bi kɛra gidɔrɔn de kan kɔni kɔnɔnaw feerela kulu kɔnɔnaw feerela kulu sanfɛlaw feerela a ye nafa ɲa bi mali filɛ bi bi na taasira foyi tɛ gouvernement bɛ sow ci a bɛ se ka sow ci mais hali so ci t'a fura ye so ci t'a fura ye parce que minnu ye dégâts kɛ o de tun n'a fɔra ko politiciens ye jamana faga mɔgɔ b'a miiri ko kuma yɔrɔ don nin n'a ɲɔgɔnna de don nin n'a ɲɔgɔnna misiri ma to espace vert ma to foyi ma to donc balontan ma to dingɛ kɔnɔnaw ma to o maire kelen ninnu de b'a la k'a fɔ k'olu bɛna o ancien maire dɔw de b'a fɔ fo bi k'olu bɛna fɔ ko transition in ma baara kɛ bi an b'olu ka kɔlɔlɔ de la n'i taara yɔrɔ dɔw la kulu sanfɛla de nɔ kulu dugumala carrière bɛ ka bɔ yen kulu dugumala bɛ ka nɛmu yanni so ka cu donc mɔgɔ bɛ se k'a fɔ gouvernement ye mise ta kɔdakolo du minnu bɛ yen a b'a la k'u ci mais ne yɛrɛ bolo gouvernement man ka d'aw ma gouvernement kun kan ka lajɛ de maire jumɛn ka papier b'u bolo ka papier ninnu lajɛ c'est signé de quel maire n'a maire bɛ yen ka taa nɔfɛ gouvernement kan ka poursuite de engagé ninnu na parce que ninnu ye servitude de ko bolisiraw ni mariko ale ni orientation dugumalaw ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ caman u y'a kɛ k'u ka campagne de financer u y'a kɛ ka tiɲɛni de kɛ donc jamana ka t'u nɔfɛ u ka bien ninnu évaluer n'a min ka so bɛ yen u k'a sɛgɛn parce que san b'a sɔrɔ olu kelen bɛ ka t'u da dunan kɔnɔ n'u muso n'u denw mɔgɔ bɛ maɲɔtɔ ko la donc an b'an ka sɔnni ma u ka fɛɛrɛ bɛ ka fɛn ninnu saisi. d'accord Boubou an ka ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye nin waati in na k'ale bɛ Russie la.
jijɔ sama sama kan si la bon ni ngolo u bɛɛ sigilen bɛɛ ten mɔgɔ saba i ka médaille yɛrɛ ni médaille ɲuman ye mali bɛɛ nin ma di mɔgɔ si ma bugu ni sango de bugudi falen saba sigilen bɛɛ ten i bɛ fɛn na i ka sɔgɔsɔgɔ i ka sɔgɔsɔgɔ mɔgɔ si tɛna nin di nin taara jisuma ta nin taara jisuma ta n'a ye ok bugu ka to filɛ la hali sisan ani le transition pour Mabel Jawara an n'ale don a b'a ɲini mɔgɔw fɛ a ye janu cari walasa bɛɛ lajɛlen ka se ka janu sɔrɔ bugu ministre de la défense Sadio Kamara jan baw bɛ kuma na ja sa bɛ taama na ka taa Russie la taama in an b'a fɛ ka dɔn nin ba dulon b'a la ani fana Mali yɛrɛ ka nafa bɛ se ka kɛ mun ye Bugu on est content non tout le monde est content ni maloya ye kelen ye maa dɔ kan k'u yɛrɛ da k'u yɛrɛ faga cɛ ko Sadio n ko Sadio de ye mɔgɔ surparabu ni maloya ye kelen ye mɔgɔ dɔ kan k'u yɛrɛ da k'u yɛrɛ faga ni maloya ye kelen ye RFI kan ka datugu nin ko ye sababu la ni maloya ye kelen ye vidéoman dɔ kan k'u yɛrɛ da k'u kan tigɛ ko Sadio minɛla Sadio proche y'a dɔn tan Sadio proche y'a bɔ tan toi tu penses que n'i y'a mɛn bi ko transition Sadio tɛ yan aw bolo Sadio bɛ wuli ka jɔ nin cɛsiri min na an bɛ ka fɛn min fɔ bi ni militaire de défense t'i bolo bɛɛ bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ façon sa Sadio bɛ Russie la a bɛ Russie la nin wagati in na Sadio ni Niger ministre ale ni o kumana Burkina ministre les trois ministres de l'AES ale ni Russie ka ministre n'o ye André Moulousso o kumana u bɛ nin yɔrɔ kofɔlen na u bɛ Russie la bi u bɛ kuma la u ni André sigira an ka Russie ka ca dɛ mais an ma deli ka nin ɲɔgɔnna kɛ nin kɛra ɲɔgɔnna ma da ye nin ɲɔgɔn ma deli ka kɛ fɔlɔ les trois ministres de la défense de l'AES plus le ministre de la défense de la Russie u sigira min kan i b'o dɔn la défense de l'intégrité territoriale et de la souveraineté. Il y a un contrat de la signer. Un contrat de signer. La défense de l'intégrité territoriale. L'espace, le territoire maintenant de l'AES. Au cas défensif, les Russes doivent encore déployer plus de 20 000 éléments supplémentaires. Ils doivent envoyer encore plus de 10 000 véhicules supplémentaires avec des radars et des abus et des satellites. Bon, il y a un mémoire pour que Foko. Coup d'état pour que ça ne s'intéresse pas. Stram bɛ kun ye nin voyage in tubabu wala ko nin bɛ senna quoi il fallait tout faire pour débrayer pour créer le chaos avant que ce voyage là n'ait lieu. Donc ni ministre défensif saba ale ni Russie ka ministre de taara désormais les chefs d'état-major de l'AES et l'état-major de la Russie plus maintenant les Russes ils sont bina u ka élément minnu bɛ yen n'u ɲɔgɔn ma dan olu de bɛna jigin ka na terroriste hali n'i donna wali jamana kɔnɔ an t'i nɔfɛ. Ça veut dire qu'il t'a mis blé comme une douille na côté russe de signer mais na Sahel comme c'est fini. Ni a banto et puis. Russe kuma ban sebe. Ay ka pas de. Ka ta nyela ka côté russe fait Sahel comme bana. Mana. Mi nyoko madeli ka ke o de ka ta signer bi. C'est n'était contre armement koyi, n'était missile koyi, n'était foi koyi. Ka pla ka 3 bases o de na di Russie ko installer Sahel comme. Kana signer 3 bases militaires des Russes o de na si. Kelena sigi Tessalit ka kelen sigi o kuma na fɛn min ye Doura o ye Niger ni Burkina frontière la sabanan o bɛ sigi ka taa maintenant vers le Niger. Surveiller le Sahel comme le lait sur le feu. Ni contrat ɲɔgɔn ma de ka kɛ. Ça veut dire i b'a duguna fɔlɔ kɔrɔla ni Russie ka vice ministre de tun bɛ ɲɔgɔn ye. Cette fois-ci c'est les 3 ministres de la défense plus maintenant le ministre de la défense de la Russie. A b'a fɔ o de ma ko la réunion quadruple. Merci. C'est Nani, ministre de la Défense Nani. Scientifique de base, on va scientifique ça. Donc, Russie est Sahel plan takada, ka AES takada. Qu'est-ce qu'il faut? C'est le mengana. Un mot de mouna. Ça va mot de fena à belle de Canada. Terusuko ni aille la matori. Les terroristes qui sont en beauté femme de façon. Non, pour vous comprendre la scène, pour vous le cost pour empêcher ce voyage là, pour empêcher ce contrat. Sadio bɛ Russie la nin wagati in na o ka contrôle scientifique. Voilà, avec maintenant le ministre de la Russie, André, le ministre même, pas le vice-ministre, le ministre sur l'instruction de Poutine, d'engager 3 bases militaires avec des systèmes de radar de défense aérienne sophistiqués au moment de la mise installée notre installé ça. Ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ quoi. Ni ɲɔgɔn ma de Malien bɛɛ kan, ça veut dire AES peuple bɛɛ kan k'i dabi. Car donc c'est le vrai combat qui sera engagé. Et ni ala cɛ armée jumɛn bɛ se ka nin ye ka nin dɛmɛ ye k'i b'o président dɔ bɔ yen. Aw bolo ko Mali sɔrɔsiw ye fatɔw de yan. Aw bolo ko Mali sɔrɔsiw t'u yɛrɛ fɛ yan. Sɔrɔsi jumɛn bɛ se ka nin ye i b'a la ka minɛn sɔrɔ jamana ɲɛnamaw b'a la ka fara i kan diɲɛ b'a la k'i don i t'e kɔrɔ i bɛ kɛlɛ min na
lakanabaliya kɛlɛ dugu bɛ ka fara e kan o dugu waati kelen i bɛ ka président dɔ bɔ yen. Toi tu penses que les militaires sont bêtes? Des rumeurs qui font des misères maintenant qui circulent comme ça. Tout est faux. Tout est faux. Est-ce que va kalama capacité an bɛ ka min kɛ bi an bɛ ka an ka capacité militaire de renforcer. Donc bibi na ni contrat ɲɔgɔnma de ka se nin tɛ marifa san ye nin tɛ muru san ye nin tɛ avion san ye. Ça c'est le contrat de la défense de l'intégrité territoriale et de la souveraineté. Ça c'est le nouveau type de contrat. Irishima min signé fɔlɔ. Donc mɔgɔ bɛ siran na dɛ. Bon nin kɔfɛ n'an ye tubabu su fɛn fɛn sɔrɔ an ka territoire kan an b'i faga. Tubabu fɛn o fɛn n'an y'i sɔrɔ an b'i éliminer. Tous les mercenaires fɛn fɛn bɛ ka bila terroriste ɲɛ ka combat y'u la les conseils militaires là les risques sont compris quoi. Tu sais que u bɛ ka Ukraine fɔ Ukraine ko ye nkalon de ye. Ukraine est affaibli. Ukraine ma se ka a ɲaare Ukraine bɛ se ka na mun ɲa Sahel kɔnɔ. Donc c'est les Américains qui sont devant ale ni Français de bɛ ni mɔgɔ ninnu ɲɛma avec l'appui de l'Algérie. Mais bi c'est les vrais combats qui seront engagés. Les vrais combats. Et combat min ma de ka kɛ Maliens minnu ɲɛ da o combat de kan. Combat min ma de ka kɛ. Aw ma deli ka arme minnu y'aw ɲɛ la aw ma deli ka fɛn minnu y'aw ɲɛ la n'o de ye. O de bɛ na ye sisan. Tubabu siranna ni contrat signé ye. U ye ko sugu bɛɛ kɛ. Nin kɛra tan Sadio minɛ la Assimi taara tan. Hali fo ka taa bila hali vidéo ninnu bɛɛ minɛ la. U tun ka siran nin de ɲɛ. Sadio bɛ se ka nin dɔn cogo di ka tila k'a fɔ ko a n'a ka président ko bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Président bɛ nin dɔn cogo di. Ma mɛn. Voilà donc ORTM yɛrɛ bɛ ka mɔgɔ ka to lamɛnni. Mɔgɔ to lamɛnni la nin waati na ko fɛn ko ni ORTM yɛrɛ bɔra communiqué dɔ kan sisan. Voilà. Flash spécial. Flash spécial. A ye to sɔgɔlen an na sisan bonne nouvelle. Voilà. C'est urgent. An b'a da micro la sisan. Urgent an bɛ taa États-Unis. Mɔgɔ ka to an na an b'a da micro la sisan. Voilà. Mɔgɔ sɔgɔlen ka taa kunnafoni duman de bɛ sisan. Kunnafoni duman bɛ yen ORTM flash spécial kɛ sisan. A y'an to direct la voilà an bɛna ɲini direct ka bɛɛ lajɛlen fo lamɛnni la a y'a tɔgɔ sɔgɔlen an na a y'a partagé dɔrɔn an bɛna nouvelle sisan an bɛna image voilà a ye sɔgɔlen to an na a y'a like a y'a partagé ORTM an bɛ ko da ninnu kan u b'a faamu walayi u ma foyi y'a la fɔlɔ terrorisme kɛlɛ ma foyi y'a la fɔlɔ bi bi in na contrat ɲɛnamaw signé tɔ armée wulitɔ k'i jɔ mɔgɔw ka to lamɛnni la dɔrɔn an bɛ ORTM ka flash spécial fɛn k'a la mɔgɔw ka o ye voilà mɔgɔw ka o ye ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ an b'o de kɛ. Abbas Dambélé, Nema Sangara, lieutenant colonel Baba Dambélé. Adibula. Mɔgɔ ka to u ka lamɛn mɔgɔw ka lamɛn ORTM ka flash spécial donc ka ŋununukan yɛrɛ bɔ kuma in na. Ok, donc je vois qu'à bien venir faire. 17 de la transition. Le gouvernement de la transition informe l'opinion nationale de l'arrestation d'un groupuscule d'éléments marginaux des forces armées de sécurité maliennes pour des infractions pénales visant à déstabiliser les institutions de la République. Au moment où la nation malienne, unie dans toutes ses composantes, est mobilisée pour consolider notre souveraineté retrouvée et éradiquer les forces terroristes obscurantistes de la Confédération des États du Sahel, ces militaires et des civils n'ont eu d'autres ambitions que de chercher à briser, avec l'aide d'États étrangers, la dynamique de la refondation du Mali. Grâce au professionnalisme et à la vigilance des services spécialisés, la conspiration a été mise en échec, suivie de l'arrestation des acteurs dès le 1er août 2025. Parmi les personnes interpellées figure un ressortissant français, répondant au nom de Visilier Yann, agissant pour le compte du service de renseignement français, qui a mobilisé des responsables politiques, des acteurs de la société civile et des militaires, dont les généraux de brigade Abbas Dambélé et Nema Sangara. Le gouvernement de la transition, tout en condamnant ce acte subversif, rassure l'opinion d'une part que les enquêtes judiciaires se poursuivent pour identifier d'éventuels complices, et d'autre part que les forces armées de sécurité restent déterminées à achever leur mission de lutte contre le terrorisme sous toutes ses formes. Le gouvernement de la transition rassure également l'opinion que la situation est totalement sous contrôle
et invite les populations au calme tout en restant vigilantes face aux tentatives désespérées de déstabilisation qui échoueront toujours, plaise à Dieu. Que Dieu bénisse le Mali. Bamako, le 14 août 2025. Je vous remercie. Allah ka barka de Mali là. Bravo. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Sans le débat est ouvert. Abanabou. On attendait que le gouvernement communique officiel. Donc, moi, fera avec nous. Généraux Binani, généraux Bidrou, généraux Kemé, avec nous. C'est l'officier français de renseignement, français de renseignement, les arrestations ont commencé depuis le 1er août. Depuis le 1er août, le gouvernement est resté silencieux. Le gouvernement communiquera au temps opportun. Nous devons impliquer les droits civils et militaires. Politique. Maronia Fman, cadre politique de Boni, nous carrons en bas bérodo. Nous carrons en bas béro, et on doit Yakuna Bala, auberge là. Et on doit campement de Konala. Donc, il y a un docteur qui a fait un peu armes contre le bérodo. C'est évident, c'est ça. Maintenant, le gouvernement a communiqué. Donc, quand il y a Sénat, les officiers impliqués, il n'y a que 2 généraux de brigade. Nema Sagara et Abbas Dambélé. Mais comment il y a il faut communiquer qu'on a une armée de la nation consolidée. Une armée de la victoire. C'est le moment de faire la rupture. Ce n'est pas pour dégager Assimi. C'est une manière maintenant de briser la chaîne, casser la chaîne pour donner la chance aux terroristes et aux mouvements rebelles de continuer leur forfait. Il y a des officiers qui sabotent les opérations. Ni ko chama de kera quoi lui ni ketan jamana dum be foutne dugu be bin fɛnw be kɛ I yɛrɛ bɛ ka fɔ dɔw bɛna fɔ sɔrɔsi denmisɛnninw sigilen ma a y'aw yɛrɛ ta u ni minɛnba bɛ kanalen a y'aw yɛrɛ ta n'amaw yɛrɛ ta aw ti s'u la mɔgɔw sɔrɔla ka denmisɛnninw na muruti terrain kan u bɛna fɔ denmisɛnninw ma non u bɛ ka nin cogo min na I b'a ko mɔgɔw bɛ kan abandonner ni arme bila ka taa ni ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ye nin kuma fɔtɔ bɔ I bɛ se ka nin faamu cogo di mɔgɔ waati na jamana bɛ yɛlɛma kɔrɔ a kɛlɛ la o waati kelen officier dɔw bɛ sɔrɔ avec les français ani tubabu bilen ne ye kuma kelen f'i ɲɛna ni tubabu ye reportage kɛ mɔgɔ mɔgɔ I farati a la ni tubabu ye reportage kɛ mɔgɔ mɔgɔ kan depuis ne ye France ye ka kɔn ka bɔ ka kuma n k'i ma a y'aw man kun tubabu bɛ nin ko kɔfɛ bon a t'a dɔn u bɛ fɛ bi kala ye jɔn ni jɔn olu ka mɔgɔw kɔfɛ est-ce que n'a fɔ an bɛ information yɛrɛ de kalama mais an ye information bɛɛ tigɛ tubabu la I delila ka tubabu ye ka reportage kɛ Assimi kan I delila ka tubabu ye ka reportage kɛ Sadio Kamara kan yana kɛ ministre ye I delila ka tubabu ye ka reportage kɛ Wage kan ni tubabu ye reportage kɛ mɔgɔ mɔgɔ k'a dɔn a b'a tigi kɛ cɛ farin ka kɛ cɛ lajɔlen ka kɛ siranɲɛfɛn ye tubabu ka kɛ kun tubabu bɛ fɛn caman dɔn donc bi Mali ka hɛrɛ tɛ dɔw ka hɛrɛ ye Mali ka ɲɛta tɛ dɔw ka ɲɛta ye denmisɛnninw de bɛ terrain kan des jeunes militaires ils se battent aw minnu bɛ yen bi n'a fɔ an ka bila denmisɛnninw ɲɛ k'u bila sira ka ɲa aw de tɔgɔ taara ye tubabu dɛmɛ la aw de tɔgɔ taara ye tubabu sago kɛli la aw de tɔgɔ taara ye tubabu ka dugudugumako la c'est français c'est de renseignement bon ko français ko ni mɔgɔ mɔgɔ anw tɛ français fɛ anw tɛ kɛ français fɛ fo ka tiɲɛ I ye nin ye minnu tɔgɔ fɔra olu de bɛ ka battu Mali bɛ hɛrɛ min na an ye Kidali minɛ ni ka armée bɛɛ ka fierté sɔrɔsi bɛɛ kan ka content ni Mali armée ye bi d'avoir pris le contrôle de Kidali bon et ni ala na ka tɛ centre attaque bɛ ban cogo di nin bɛ ban cogo di n'a fɔra bi bi in na ko il y a des hauts responsables qui sont impliqués Abbas était ancien gouverneur de Mopti marches bɛ kɛ fɛnw bɛ kɛ yɛrɛsagow bɛ kɛ ala ni Mopti ka denw yɛrɛ ka courage a n'u ka cɛsiri an bɛ fɛn caman dɔn mais n'i kun k'i bɛ kuma fɔ ka sɔrɔ communiqué ma kɛ I kuma k'i bɛ ko tɔ tiɲɛ mais ne b'a dɔn k'a fɔ tubabu bilenw bɛ nin na wa tubabu minɛla tubabu b'an bolo tubabukɛ minɛla le blanc est arrêté ko tubabukɛ minɛla k'a b'an bolo dɔ ka fɔ nkalon a image yɛrɛ bɛ yen k'a image bɛ yen a ye tubabukɛ photo lajɛ mɔgɔ t'a to fɛn na ko tubabukɛ photo lajɛ a ye tubabukɛ photo lajɛ tubabu bilen a y'a tubabu bilen photo lajɛ est-ce que na tubabukɛ b'a la tubabukɛ b'a la a b'a la dɛ a b'a la tubabukɛ b'a la video yɛrɛ I dɔn a ka fɛ ka video kɔnɔ ka di non tubabukɛ filɛ nin I m'a ye a n'a dasi nin cɛkɔrɔba yɛrɛ a dɛsɛlen yɛrɛ awɔ ko Hervé mɔgɔw k'a lajɛ tubabukɛ filɛ nin an bɛ taa photo bila an ka page kan mɔgɔw ka taa photo ta mɔgɔw ka taa tubabukɛ photo ta bon ça c'est des articles avec preuve
prévu dans les bonnes Cheikh Daniel ko kuma te fe bon ne ko mo ma e to ka jamana ko donc ni ne jamana ni kuma sigile bon mais pour que aula fulu be mo chama to ko na ka panique créer ali munu ma mine u ba essayer parce que lu ta tchera ka ba lu ba lu ta tchera ka ba donc u ka service de communication u ka presse be en Afrique Sadou Camara disura modo il y a comme Assimi Masura modo Assimi Masura modo est payé Sadou Camara Masura modo est payé en tant que le ministre de la défense donc ou be mo be foko be mine là c'est pour créer la panique donc comment vrai flèche bon ni ay ali et mo chama be la transition ka ou jigi be ni fini de ka bi malon ka kera fort bolo dara ou beka des civils et militaires ali des étrangers aussi on va là to oublier on est la tentative de coup d'état bon là ko français de ko en partenaire français de ko en opération ko atoro junki en ko nyesoro na hein français de ko en wa kele nyema opération Barkhane ali ni Tastakuba ali ni MINUSMA français de ko ni bela ni et puis français team moloya mali ka plainte be ko ala mame mali ka plainte be français ko pour tenter de déstabilisation tu es impliqué encore des tentatives de coup d'état ni paye Assimi Ngaboy ni wati ma fi nguba kala ma fi ngata yedi sila ni paye parce que baro information bor ça na ta contrat pro signé il chou ni andana na barake mali c'est d'arrangement ñoko tim mali c'est d'arrangement ñoko tim ni be ko ke mali la fina ke mali ko mais ni ake mali ko iba do mi mal donc ka phobie en émission ni reblata mo ko an kono pour une émission spéciale demain ko une dona to mina ko une bora to juin ou ko yala be to di c'est ça me sera kuma en ba perform c'est ça ma famille gouvernement communiquer là mo be se ka isolen to sini ko une dona to juin ou nous jonjon me complot nous to bu non ta to mina ame do appela ka penya ka détailler donc à foyer bravo vraiment méritable ama blaro bulu ami foki wala nyondo kari wala ni na ay jam partager bela dinga asro ni ala soro machine am no soro no ama fa ya ka be jema tiwere